Ministre min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana marabolo kɔɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma k'u bɛnale enrôlement ba kɛrɛnkɛrɛnnen ka o boloda ani ka taa se aw ka fichier individuel olu sɔrɔli ma aw fɛ cogoya min na. A baara ninnu bɛna kɛ yɔrɔ min kɔnɔna na o de ye an ka sigida mairie kɔnɔna na ka fara o kan Bamako mairiba ani gouvernorat o kɔnɔna la. O tuma na sa baara in bɛ daminɛ waati min na o de filɛ nin décembre kalo tile fɔlɔ ka taa se tile 31 ma san 2020. Nin baara belebeleba in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ n'u sisan b'a daminɛ san 15 ka yɛlɛ o sanfɛ ni o y'a sɔrɔ u ka lahala foyi tɛ aravɛki mansiw kɔnɔna na ka se ka olu sɔrɔ cogoya min na u photo an'u tigɛ jaw. Aw minnu bɛ k'a fɔ ni aw ma deli fiyewu ka aravɛki yɛrɛ kɛ fiyewu yaasa aw sen ka ye nin na sa a bɛna kɛ sababu ye aw ka aravɛki kɛ k'aw ka fichier individuel k'o fɛnɛ sɔrɔ ka fara o bɛɛ kan k'aw tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛnfuraw kan ni o ye liste électorale ye. O tuma na sa ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ a la aw minnu b'a daminɛ san 15 la ni o y'a sɔrɔ aw delila ka aravɛki kɛ ni aw bɛ fɛ ka taa aw photo ta ni k'aw tigɛ nɔ ta aw ni aw ka récépissé kɔrɔlen o de bɛ taa kɛnɛ kan. Aw minnu bɛ ni aw ma deli ka aravɛki kɛ fiyewu yaasa aw ka se ka aravɛki kɛ ka aw tigɛ nɔ ta ka aw photo ta fo aw ni aw ka wolosɛbɛn lakika ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Baara ninnu bɛna kɛ kɛnɛ minnu kan olu de filɛ nin ye Bamako sigida fɔlɔ Korofina mairie kɔnɔna na, sigida filanan Misira mairie kɔnɔna na, sigida sabanan Wolofabugu Bolobana mairie kɔnɔ, sigida naaninan o bɛ kɛ Lafiyabugu mairie kɔnɔna na, sigida duurunan Torokɔrɔbugu mairie kɔnɔ, sigida wɔɔrɔnan o bɛ kɛ Sogonikɔ mairie kɔnɔna na. Kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ minnu b'a la olu de filɛ Bamako mairiba o kɔnɔna wali kelen Bamako gouvernorat o kɔnɔna na. Nin ye weleweleda kan ye ka bɔ ministre min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma ani kɔkɔrɔdon baarabolo min n'a bɛ wele ko projet d'appui au processus électoral PAS ni PNUD fɛ. Bi décembre kalo tile 21 san 2020 sɛgɛnbali ɲinanbali o ye aw de ani an bɛ foli kɛ ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma yan fo aw sigiyɔrɔ la aw ka wagati o togoya la ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. INTM ulu kelen ka tile saba barabila nin ka o kɛsa n'o kɛra novembre kalo tile 18 ka taa se a tile 20 ma san 2020 u tilala ka barabila kɛ ko kura n'o bɛnna tile 5 o ma n'o o daminɛna décembre kalo tile 14 ka taa kuncɛ a tile 18 na san 2020 o batura an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Union nationale des travailleurs du Mali u kɛtun k'a yira ko kura k'a fɔ ko ni u ni an ka jamana marabagaw ka sigi ka fɔ kɛ ni u ma bɛn kɛ ko o la sa k'u bɛna baara bila ko kura wɛrɛ kɛ ko kura ni kuma in fɔra sibiridon décembre kalo tile 19 san 2020 a fɔra maa min fɛ sa o de ye Mustafa Gite ye. Ŋunuŋunukan dɔ tun bɛ bɔlɔlɔ kana fan 14 bɛɛ lajɛlen na min ni a fɔra ko an ka minisiri ɲɛmakɔrɔ ni o ye Isufu Mayiga ye ko an dabama ka wele sera ale ma a yirala k'a fɔ ko nin kuma in tɛ tiɲɛ kuma ye ko Usumani Isufu Mayiga ko a ka kɛnɛ ani na ko basi foyi t'a la. Dɔgɔtɔrɔ olu tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛma kari décembre kalo tile 13 san 2020 u y'a yira k'a fɔ ko coronavirus bana min bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ko an ka jamana marabagaw ko a lajɛ k'u hakili to dɔgɔtɔrɔw la k'a sababuya kɛ maa 100 ni maa 50 dɔgɔtɔrɔw kunda sa coronavirus bɛ olu de la maa 5 bɔɲɔgɔn olu bɔnɛna u ni na. Yanfoyilakaw fɛ yen nɔ sa u ka jagokɛlaba dɔ bɛ yen nɔ min n'a si bɛ t'i jɔ san 65 la sa ale lakodɔnnen bɛ kosɛbɛ ni sanu feere de ye a bɛ dugu min na sa o de ye Soloba ye bengani wale taara k'a sɛgɛrɛ alamisa don décembre kalo tile 17 san 2020 maa manafɛtigi lakodɔnbali dɔw fɛ sa a kɛra Yalankɔrɔ ale ni Soloba o ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ Yanfoyila o lamini na sa maa dɔw ka fɔla sa ko ni benganikɛla ninnu ye a minɛ k'a sɛbɛkɔrɔ bugɔ kosɛbɛ de ka sɔrɔ ka sefawari miliyɔn 2 ni ka o minɛla ani k'a ka bolimafɛn sen 2 ka taga ni o fana ye a yirala k'a fɔ ko an ka wolomasiri tabaw olu kɔni welela halisa olu bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa ka benganikɛla ninnu ka u minɛ. Kunun kari décembre kalo tile 20 san 2020 a yirala k'a fɔ ko coronavirus yera maa 27 o de la maa 41 olu kɛnɛyara maa 2 olu tanyana an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ coronavirus bɛ maa 60 ni maa 191 de la an ka maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu kɛnɛyara o maa bɛ t'i jɔ maa 3,000 ani maa 169 o de la maa 200 ni maa 22 olu tanyana.
An bɛ taa kɔkan kibaru la Burkina Faso kaw olu fɛ yen nɔ kabini novembre kalo tile 22 san 2020 ni tun ye u ka wasaden kalafili ni ka o baaraw kɛ olu jaabi bɛɛ lajɛlen bɔ mouvement du peuple pour le progrès ni o y'u ka jamana ɲɛma ale ka mouvement ye n'o yɔrɔ Marc Christian Kabore a yirala k'a fɔ ko olu ye san sɔrɔ wasabulon o kɔnɔna la u ye sigiyɔrɔ 56 o de sɔrɔ. Royaume-Uni kaw fana fɛ yen nɔ sa coronavirus bana kokura o yera olu ka jamana kɔnɔna la u ka kɛnɛya tigilamɔ olu y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a kɛlen bɛ waleya min ni a kɛlen bɛ ka u sɛbɛkɔrɔ jɔrɔ kosɛbɛ u ye nin kuma in fɔ kunun kari décembre kalo tile 20 san 2020 a kɛra sababu ye sa jamana caman ye u ka sanfɛ sira ni ka o datugu Royaume-Uni kaw olu la. Ayiwa Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na yan'o cɛ sa an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna e maa min bɛ fɛ ni bɛ fɛ i ka jago fɛ ni a ka ladon ko dɔ sa an ka kunnafoni ale bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka bila la numéro de téléphone o bɛna bila écran ale ye dugumala la i bɛ weleli kɛ walasa i ka jago fɛ a bɛ se ka lakodɔn cogo min na jani an ka fara ɲɔgɔn na fana coronavirus ale bana bɛ an ka jamana o kɔnɔna la an ka hakili to an yɛrɛ la an ka tila k'an hakili to an kɛrɛfɛmaw la aw k'an bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ.